Desamuru kalo tile 3 ye bi ye san 2024 an balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma min y'an ka page Facebook ye arajo joliba ale bɛ lamɛn Bamako yan nɔ 100.5 limanaw min ye segukaw fɛ yen nɔ an lamɛnnen don arajo joliba ka yen nɔ fana ka taa se Sikaso an bɛ olu fana fo Sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen limanaw bɔlɔlɔ kana na an minnu bɛ k'an filɛ joliba page Facebook kan n'o ye joliba FM ye an b'aw fo dante foli min na limanaw min ye jamana kibaruya ye ka se k'o lase aw ma minnu sɛbɛnnen bɛ kunnafoni gafew kɔnɔna la o ye laadale an fɛ yan nɔ laada min bɛ sigi don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma fasiridi sɛbɛnw mana fasiri an balima kunnafonidilaw fɛ anw n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kelen na nka baara taabolo tɛ kelen ye anw ta ye k'a ɲɛfɔ limanaw olu ta ye k'a sɛbɛn yɔrɔ sɛbɛnni mana kɛ ka ban dɔw bɛ yen olu tɛ se k'a kalan walima dɔw yɛrɛ bɛ yen saliya bɛ olu la ka gafe ninnu ɲini anw na kɛ olu ɲɛ ye anw na kɛ olu kumada ye anw na kɛ olu tulo ye limanaw ka se ka kunnafoni ninnu k'a kɔnɔ kuma lase aw ma nin ye an sigilen o de kɛnɛ kan limanaw bi o ye tarata ye min ye desamuru kalo ye o ye tile 3 sɔrɔ ka ban o kumana gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ info matin ale bi yan min ye nouvelle horizon ye ale bi yan min ye le soir de Bamako ye Bamako wula ale bi yan an b'a kuncɛ ni l'indépendant ye limanaw ni fasiridi sɛbɛn damadɔ an gɛrɛjɛgɛ donna ninnu na sɔgɔmada in na an na an da don nin kɔnɔkumaw la k'u lakale aw ye o kumana ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo ka kunnafoni lase aw ma minnu bɛ k'an lamɛn arajo kan Bubakari Tarawele grand bɛ ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la arajo fan fɛ k'an bila an ka bɔlɔlɔ ja kan o ye Isufu Sangare Augustin Isobi Lamini Kulubali Musa Hayidara ayiwa olu de bɛ k'an bila bɔlɔlɔ kana na bi sɔgɔmada in na limanaw an b'a daminɛ ni info matin fasiridi sɛbɛn ye a kumana limanaw ko janjo o ka fɔ Mali finitigiw ye dɛ janjo ka f'u ye FAMA forces armées maliennes n'i ye jateminɛ kɛ n'a fɔra ko FAMA ka ban limanaw faama min don jamana faamaw minnu ni fini b'u la n'u jɔlen bɛ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana ne ka ɲi o FAMA de ma k'u filɛ ka ɲɛji cɛ ka bɔ malidenw ɲɛ la dɛ limanaw ko terroriste damadɔ bɛ yen minnu jɔyɔrɔ bonyana Mali jatigɛ wale la minnu bɛ yen ni Mali yɛrɛ ka tila o de ye olu fɛla ye nka a bɔr'u da k'a ma bɛn info matin y'a jira k'a fɔ ko ninnu fagalen kɔfɛ o kumana turu bɛ jɔn na sisan info matin y'o kuma fɔ n'i y'a lajɛ kari tɛmɛnen in na nin kunnafoni min dira chef d'état-major général des armées ale fɛ n'a sɛbɛntiyara kununko ntɛnɛn desamuru kalo tile 2 san 2024 na k'a fɔ ko ayiwa Banmanci jɔyɔrɔbatigi belebelebaw limanaw Mali finitigiw kɛra sababu ye ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na min kɛra Tezan Watɛni fasiri y'a jira k'a fɔ ko communiqué min ni o kɛra a yirala k'a fɔ ko nin kɔni ye terroriste ɲɛmɔgɔbaw minnu ka kuma bɛ lamɛn kosɛbɛ n'i y'u lajɛ limanaw u tɔgɔ fɔlen bɛ yan a jirala k'a fɔ ko Shogib Ag Ataher ale b'a la Albaraka Ag Alfaki ale bɛ a la Musa Ag Bay Diknan ale bɛ maa fagalen ninnu na Bashara Ag Ahmed Fahad Ag Al-Mahamud Mohamed Ag Asherif Di Mafik Sid Ag Bay ani Jamal Ag Al-Baraka limanaw ni cɛba minnu filɛ nin ni Mali finitigiw ka mugu ma tɔ foyi t'u la Tezan Watɛni ko nin kɛra jigitigɛba de ye Banmanciw ka jɛkulu kɔnɔna la kunnafoni min ni a sɛrɛntɛra bɔlɔlɔw sanfɛla la limanaw a bɛ bɛɛ lajɛlen da kunnafoni in kɛra nisɔndiya de ye maa t'a fɔ i maanifin ɲɔgɔn ma ko a sara ko a diyara i ye nka maa min fana bɛ yen ni baara wɛrɛ t'a la fo e yɛrɛ faso ko k'o tila ko k'o bɔrɔtɔ e ta fan ka di i ma walima maa min bɛ yen n'a ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw ko ka jamanadenw bɔnɛ u ni na minnu m'a min u m'a bɔn ne ka baara y'o ye ni e fana fara nin cogoya la jamanadenw bɛ mun fɔ u na tɛgɛrɛ fɔ a na diya u ye o de nisɔndiya bɛ maliden caman na bi n'i taara bɔlɔlɔw sanfɛla la sango an filɛ san laban min na nin ye limanaw ko nin kɔni kɛra kibaruya duman de ye Mali ka an k'a fɔ san laban min n'an filɛ ka an kun da o kan nin ye n'i taara bɔlɔlɔw sanfɛla la limanaw i bɛ maaw ka nisɔndiya ye yɔrɔ a waati kelen ni Banmanci ninnu kun labɛnnen bɛ de ka bolonɔ bila sɛbɛn na ka bɛnkan dɔ bila sen kan
bɛnkan in a bɛ n'a fɔ o tun bɛ fɛ ka ayiwa jɛkulu kura wɛrɛ yɛrɛ de bila sen kan n'u k'a ma ko Front de Libération de l'Azawad FLA min ɲɛmɔgɔya bɛ Bilal Ag Ashirif ale bolo. Limanaw n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ kanna na maa minnu bɛ yen n'u ka bɔlɔlɔ kanna kumaw ka ca kosɛbɛ n'u kama internetiw olu caman bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko u dabali banna maa dɔw bɛ maa ninnu cɛ la n'o ye Fahad Ag Al Mahmoud ye yɔrɔ Fahad Ag Al Mahmoud yɛrɛ maa don maa min n'a kun bɛ Mali yɛrɛ lafasa kosɛbɛ nka mun de wulila Fahad Ag Al Mahmoud kɔ n'a taara i yɛrɛ sɔrɔ ni maa fatulen ninnu cɛ la maa min ko n'a Mali ka tila k'o t'ale fɛla ye dimɔgɔ jugu jumɛn de ye Fahad Al Mahmoud kin n'a taara i yɛrɛ sɔrɔ ninnu cɛ la. Limanaw n'i y'a lajɛ min ye fasiri ka ɲɛfɔli la ko Sidi Ahmed Demba Jalo ale ye maliden ye minnu ɲininkara minnu y'u hakilila di ale ko sisan de ale dara la k'a fɔ Mali finitigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u jɔlen bɛ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la Mali ka tilali ko o kuma tɛ fɔ ko a bɛ foli di Asimi Goyita ma a n'a ka gouvernement sabu k'u filɛ nin ye ka Mali danbe segin a ma min ye Buwa Mayiga ye ale ko ni wulikajɔ min kɛlen filɛ nin ye Mali finitigiw fɛ Fama ko nin kɔni ye disi kun de ye Maliden bɛɛ lajɛlen bolo. Silamakan Bakɔrɛ Tarawele ale ko Fahad min filɛ nin ye ko Fahad ye Mali kelenya lafasa dɛ ko fo ka na se san 2023 tɛmɛnen ko nka mun ye Fahad sɔrɔ Fahad Ag Al Mahmoud min na ale fara n'a tora ni kɛlɛ in na limanaw ko nka n'i y'a jateminɛ maa kɔni mana kɛ cogo o cogo dugumɛnɛ sɔnkɔrɔ o ye kini ye a tɛ se k'o bila ko n'i y'a lajɛ san 2023 fo ka na se o waatiw ma Fahad Ag Al Mahmoud limanaw ko a ye Mali lafasa nka ko tiɲɛ yɛrɛ la banbanci de tɛ danayama ye n'i y'a lajɛ MNLA cɛba minnu filɛ nin ye ni kuma dɔw la sufɛ tile fɛ u bɛ kuma min fɔ su mana ko i b'a sɔrɔ u bɛ duloki wɛrɛ don o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali tilaliko kuma walima ko ka bɛn yɛrɛ kana ye Mali kɔnɔ o de y'u fɛla ye o de y'a to hali jɛkulu dɔ fana bɛ yen n'u kama ko Afrique Autonome ale fana ko a bɛ Malidenw wele k'u kana sɔn fiyewu ka don fili la k'u ka tugu u ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ u k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw lafasa ko Maliba k'u b'a fɔ Maliba denw ye u ka tugu u ka jamana kuntigi kɔ n'o ye Asimi Goyita ye sabu k'olu b'a dɔn maa don cɛ min bɛ yen ni Mali gɛlɛya fura b'a bolo min ye Seku Sala Ture ye ale ko Fahad min filɛ nin ye ko Fahad Ag Mahmoud limanaw a tɔgɔ bɛ maa caman da minnu ɲininkara Info Matin fɛ dɛ sabu ko a ka ye ninnu cɛ la limanaw a ka taa laban nin cogoya la tan ko min ye Seku Sala Ture ye a ko k'o kun t'ale fɛla ye ko nka Ala mana maa da fɛn min fana kama i na t'o la a fana ye dugawu kɛ ko Ala ka Fahad Ag Al Mahmoud dayɔrɔ sumaya limanaw min ye Avicenne MS ko ale ko ko nin waati in na ko maa t'a fɔ ko min ye saya ka di ye ko nka ko ninnu saya kɔni k'a diyara ale ye ko nka k'u hakili to fɛn na o ye jamana camancɛ ye n'o ye Mopti maraw ni Segu maraw ye sabu nin waati in na dugu caman de bɛ yen o kɛlen bɛ ka bɛnkan sɛbɛn u ni banbaciw cɛ o kɛlen filɛ nin ka furani min kɛ jamana kɔrɔyanfan n'o ye Tezan Wateni ye k'u jija o furani kelen o ka se ka ɲɛ sɔrɔ limanaw ni cɛ sama senba minnu filɛ nin n'olu bɔra banbanciya jɛkulu la a tɔ tora jɔnni ye tɔgɔfɔ kɛlen bɛ min ye Alhaji Buna Kanute ale ko k'a to tora maa damadɔ ye min ye Bilal Ag Ashirif Yad Agali Mohamed Ag Intala a n'a balimakɛ a tɔ tora ninnu ye minnu bɛ yen ni u kelen bɛ k'u dogo jamana wɛrɛw la limanaw ka u balimaw di saya ma i n'a fɔ minnu fagara nin cogoya la limanaw fasiri de filɛ nin Info Matin an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi o mana bɔ yen limanaw Choguel Kokala Mayiga Premier ministre kɔrɔ ko a kumana dɛ Choguel y'a bɛɛ de fɔ Info Matin côté ko a y'a bɛɛ fɔ clarification de la clarification o tɛ dɔwɛrɛ ye o limanaw jɛya ka jɛya Choguel n'ale ko ka kumaw lajɛya
a ka tila ka kuma ta k'a lajɛya tuguni ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye awa Choguel e ko a ma tila ka sigi ka kuma wa yɔrɔ maa min bɛ yen ni politikima don Choguel Kokala Mayiga a kumana info matin kɔnɔna la bi kosɛbɛ limanaw n'i ko i bɛ Choguel ka kuma in bɛɛ ta k'i b'a lakale awa waati min dira an ma waati in tɛna hali labɔli kɛ nka limanaw kuma fanba ye mun ye Dr Choguel Kokala Mayiga ni ale ye premier ministre kɛ na awa jɔyɔrɔ in minɛn'a la awa jɔyɔrɔ in minɛnen ko a la comité stratégique ɲɛmɔgɔ M5 RFP Dr Choguel Kokala Mayiga ko a ye mɔgɔw bisimila maa minnu bɛ yen n'olu ye awa n'u ka kuma i b'a sɔrɔ jama de bɛ tugu ka kuma nɔfɛ u k'olu de ma ko influenceurs k'a y'u bisimila kari tɛmɛnen in na décembre kalo tile fɔlɔ san 2024 a ka so Choguel ko a ni ninnu ye baro sigi kɛ limanaw ka kuma falen kɛ awa kuma kɛra mun kan jamana taabolo kuma kɛra mun kan limanaw furanjɛla fanga yɛrɛ bɛ lahalaya min na sisan o mana bɔ yen nɔ premier ministre kɔrɔ awa a da donna fɛn caman na a ko diɲɛ ko o ko bɛ yen ni daminɛ don b'a la ban waati yɛrɛ b'a la a ko sango jamana mara mana kɛ cogo o cogo don dɔ la a bɛ daminɛ cogo min na awa a bɛ ban ten wa cɛ o cɛ bɛ yen nɔ ko jɔyɔrɔ dira e ma limanaw jɔyɔrɔ in na minɛ e la don dɔ la Choguel kaɲa yɛrɛ de ma kɛ limanaw ko an bɛ don min na ko bi ko gouvernement min bɛ yen bi na awa gouvernement in ale y'a ɲɛmɔgɔya kɛ ale tun bɛ gouvernement in ɲɛmɔgɔya la jɔyɔrɔ in a y'a di maa wɛrɛ ma ale fɔra dɔ kɔ dɔ na fɔ ale yɛrɛ kɔ nka ko maaw kɛlen bɛ k'o kuma de ta bi Choguel ka kuma la ko k'o kɛ i b'a fɔ ko ale ni jamana ɲɛmɔgɔw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ walima dɔw yɛrɛ bɛ ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen de ɲini walasa ale ni finitigi ninnu minnu bɛ fanga la bi limanaw an'u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ walima kuma ka bɔ ale da ka se ka jamana basigibaliya don a kɔnɔ Choguel ko k'u bɛ o mɛn bɛɛ lajɛlen da nka o tɛ mɛn ale da dɛ k'a fɔ de k'ale na basigibaliya don Mali kɔnɔ ale t'o Choguel ye wa o kuma tɛna mɛn ale da ale tɛna awa maa si su wa ale nɔfɛ jama fɛn fɛn bɛ yen ale tɛna kuma don maa si kunkolo la k'a fɔ ko ayiwa a ye tugu ninnu kɔ a y'u buruja a ye jamana basigibaliya don a kɔnɔ o kuma tɛna mɛn ale da a ko jɔyɔrɔ ye fɛn ye a bɛ d'i ma don dɔ a na minɛ i la nka o tɛ se ka kɛ maa dimi kun ye o ko minisiri fɛn fɛn bɛ yen nɔ ale ka gouvernement kɔnɔ dɔw bɛ yen jamanakuntigi ye danaya da olu kan dɔw yɛrɛ bɛ yen jamanakuntigi ye hali passeport diplomatique di olu ma dɔw bɛ yen nɔ jamanakuntigi ye olu kɛ ambassadeur lasigiden Mali tɔgɔ la jamana wɛrɛw la ka jɔyɔrɔbaw d'u ma ko bɛɛ n'i ka garijɛgɛ don i mana kɛ cogo o cogo i ye minisiriya kɛ wo i ma minisiriya kɛ wo ko nka fɛn kelen bɛ yen jamanadenw kan ka o de faamuya o ye k'a fɔ ko Mali awa ale man ka kɛ fɛn min ni maaw b'a kɛ manamana ko ye ka Mali kɛ i b'a fɔ ko o tɔgɔ de bɛ bɛɛ da nka a tɛ dusukun na Choguel ko o man ka kɛ awa jamanadenw ka hakilila ye ale Choguel ale kɛra premier ministre ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ale ye politikima ye ale ye min kɛ politiki la san 40 a bɛ politiki giringajɔ la ayiwa tile kelen kuma ma bɔ ale da dalu tɛ kuma min na ale bɛ kuma o kuma fɔ maaw bɛ tila k'a kuma ta k'u b'a komasegi kɛ walasa ka se ka kɔlɔlɔ lase ale ma ale ye kuma o kuma fɔ kuma ninnu bɛɛ dalu b'a bolo ale ye san 30 de kɛ a bɛ fanga sina la kuma o kuma bɔra ale da ayiwa maa si ma bɔ ka sɔsɔli kɛ k'a fɔ Choguel e ye nin kuma in fɔ nin tɛ tiɲɛ ye wa hali ale premier ministre baara min kɛ nin ye n'a ko a bɔra ko kuma caman bɛ fɔ gouvernement kɔnɔ walima baara caman kɛ min tɛ sara a la Choguel ko dalu b'ale bolo wa a t'i n'a fɔ ko ale de bɛ ka fanga fɛn don fanga kɔnɔ min tɛ ɲɛ ayiwa kuma de don malidenw ka faamu jamana mara ye aw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni maaw y'o ta k'o kɛ k'a fɔ ko ale ni fanga de fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ k'o tɛ dɛ ko maa caman yɛrɛ sɔrɔla bi a ma tɔgɔ fɔ kɛ nka ko maa caman sɔrɔla bi minnu ko u na ale ni jamanakuntigi fɔ ɲɔgɔn kɔ ko nka u ma se dɛ a ko ni maliden jate bi a bɛ se maa 22 ɲɔgɔnna ma ko nka ni ye gouvernement lajɛ gouvernement maa cayalen tɛ tɛmɛ maa 20 a cayalenba yɛrɛ maa 30 olu de bɛ ta maa 22 in cɛla ko aw ka baara kɛ jama tɔgɔ la k'a t'i n'a fɔ k'u bɛɛ ka fusa malidenw ye dɛ walima jɔyɔrɔ b'u la u bɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ malidenw kan o tɛ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bɛɛ n'i ka baara don nka o baara mana d'i ma i b'a sɔrɔ maaw de bɛ sɔrɔ minnu bɛ taa ayiwa e buruja walima ka kuma f'i ma ka i n'i ka ɲɛmɔgɔw bila ɲɔgɔn na fo jamanakuntigi yɛrɛ kuma dɔw la ayiwa ale na da o kumaw la Choguel ko o tɛ ko kun ye fɛn min ye jamana Mali bɛ se ka basigi cogo min na ale kɔni ka kuma la
awa ko a bɛ san 2 bɔ limana ko y'a ɲini ko k'ale ni jamana kuntigi fɔ ɲɔgɔn kɔ nka hali sɛbɛn dɔw nana k'a fɔ k'a k'i bolonɔ bila sɛbɛn na limana ko a ka bɔ premier ministre la n'i y'a ye ale ma sɔn k'i bolonɔ bila o sɛbɛn in na dɔwɛrɛ tɛ dɛ jamana de kama don n'ale kun démissionné na ka bɔ premier ministre la maaw n'a fɔ wa Choguel wa ani finitigiw u fɔra ɲɔgɔn kɔ koyi wa Choguel tɛ ko laban Choguel ye politikiman de a bɛ jɔyɔrɔ de nɔfɛ k'ale kun ɲɛ bi de la ko n'i ma ɲɛ k'i bɛ dagara ni i bɛ dagara bi i b'a bi k'a tɔ tereke i ka se ka kuma da sɔrɔ a da Choguel ka kumaw kɛra nin ye limanaw kuma in ka jan kosɛbɛ n'i ko i b'i da don a bɛɛ lajɛlen la waati min b'an bolo limanaw a tɛna bɔ nka min bɛ se ka faamuya Choguel ko awa maaw k'u lafiya ale tɛna kɛ maa ye k'a fɔ k'a bɔra premier ministre la awa k'ale na bila awa faamaw la ka jamana basigibaliya don a kɔnɔ furanjɛla fanga min filɛ ale de ka furanjɛla fanga don n'a ɲɛna a ɲɛna ale Choguel ye wa n'a tiɲɛna maaw k'a dɔn k'a fɔ k'a tiɲɛna ale ye dɛ limanaw nin de ye kuma yɛrɛ ye an ye ni kunnafoni ninnu bɔ info matin kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko nouvelle horizon limanaw a kumana ni maaw hakili b'a la nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ groupe électrogène 27 o kun sanna awa kuma cayara groupe électrogène ninnu n'i y'a lajɛ awa ani taji min n'a fɔra k'o bɛ san ka di EDM SA ma limanaw kuranko gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ awa ko ministre dɔw bɛ yen olu tɛgɛ tara fo olu taara bila sariya ɲɛkɔrɔ dɔw yɛrɛ donna kaso la min ye nouvelle horizon ye a ko a ministre damadɔ bɛ yen e ko liberté provisoire ma d'u ma ministre kɔrɔ min n'ale tun bɛ kuranko ni jiko kunna Lamini Seydou Traoré ani énergie ɲɛmaaba kɔrɔ n'o ye Umaru Jara ye k'u bilala liberté provisoire la jamanaw k'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen u ma bila ten sabu 50,000,000 kelen kelenna ye o da tabali kan n'o ye caution ye u ka sɔrɔ ka bila n'i y'a lajɛ affaire min filɛ nin n'o ye groupe électrogène 27 sanniko ye ani EDM SA ka taji sango yɔrɔ nin kuma fɔra a ye jamanadenw dabali ban kosɛbɛ k'a fɔ ko groupe électrogène wari dira ko ka taa san awa fɛn wɛrɛ taara ye o la walima groupe électrogène minnu sanna ko ka courant di jamanadenw ma couranko gɛlɛya ye a sababu ye awa fɛn wɛrɛ taara ye o la limanaw min tɛ a kun yɛrɛ ye a jarala k'a fɔ ko kabi janvier kalo tile 22 san 2024 min ye ni jɔyɔrɔbatigi minnu filɛ n'u bɛ EDM SA kɔnɔna la limanaw groupe électrogène sanniko la ko a groupe électrogène 27 in na limanaw min sɔrɔla la ko min yɛrɛ ye baara yɛrɛ kɛ a ti tɛmɛ groupe électrogène 7 kan yɔrɔ a ma dabɔ o kama o de la min y'an ka jamana sariya sunba min bɛ yen n'o ye cour suprême ye ale filɛ nin ye ka min ye Lamini Seydou Traoré ani énergie ɲɛmaa kɔrɔ Umaru Jara limanaw ka ninnu minɛ k'u bila mandat de dépôt la kabi janvier kalo la san 2023 tɛmɛnen an bɛ waati min na ko sisan limanaw ministre kɔrɔ n'o ye Lamini Seydou Traoré ani directeur général société énergie du Mali Umaru Jara ko bi yɛrɛ de u ka liberté provisoire kan ka di u ma liberté provisoire in an y'a fɔ ten a ma di ten dɛ limanaw CFA wari 50,000,000 kelen kelenna u y'o de da tabali kan a jarala k'a fɔ ko min ye maa 2 tɔ ninnu ye minnu fana ye jɔyɔrɔbatigiw ye i n'a fɔ EDM ɲɛmaa kɔrɔ Kureshi Konare ani directeur administratif et financier DAF énergie du Mali tɔgɔla Boubacar Diallo ko ninnu kɔni ka bilali kuma b'o la fɔlɔ siga b'o o ko la fɔlɔ hakilila jiginna n'i y'a lajɛ maa 4 tɔ minnu bɛ yen ni olu kun y'a laɲini k'u ka bila ni sɔn ma kɛ olu ka bilali ma avril kalo tɛmɛnen in na o waati kelen limanaw min ye maa 4 tɔ wɛrɛ min bɛ yen n'o ye madame Aminata Niane secrétaire général chargé du département contrôle des contrats et passation des marchés compliance et communication Mamadou Sidibé, chef de département contrôle des contrats et passation des marchés et compliance, Ousmane Traoré, directeur de la production Korodo, Joseph Tera, chef de département juridique olu kun bilala ka kɔn n'u ka bilali ɲɛ min kan ka kɛ bi limanaw min ye ni énergie wariko in ye a n'a groupe électrogène ko ka taa se a taji ko ma yɔrɔ taji feerela dɔw yɛrɛ bɛ yen olu kun fana kun minɛna a ko sababu la
k'a sababu kɛ ministre de l'énergie kɔrɔ madame Bintou Kamara ale de kun bɔra waati dɔ la k'a fɔ ko n'i ye kurantigɛ ye senna limanaw ko énergie kɔnɔna la suɲɛni de bɛ yen o kɛra sababu ye Lamini Seydou Traoré ale ye ministre kɔrɔ ye ka taa se Umaru Jara ma Kureshi Konare ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna limanaw ka taa kaso la an bɛ don min na i ko bi min bɛ tali kɛ jalaki min bɛ yen n'u k'a ma ko faux et usage de faux complicité n'o ye ka sɛbɛn kolon kɛ walima ka nkalon sɛbɛn limanaw ka se ka groupe électrogène ninnu walima taji sanniko ka bila énergie kɔnɔna la limanaw an bɛ don min na i ko bi min ye Kureshi Konare Joseph Tera Mamadou Sidibe Ousmane Traoré Aminata Niane Boubacar Diallo Saran Jakite Lamine Seydou Traoré a n'a tɔw ko marché min bɛ yen n'u k'a ma ko marché numéro 22 522 DGP 6/12 mois 2022 limanaw ko u jalakilen bɛ nin de sababu la an bɛ don min na ko bi min ye Lamine Seydou Traoré ale ni DG kɔrɔ Umaru Jara olu kɔni ka bilaliko kuma de bɛ senna bi kunnafoni filɛ Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la limanaw politiko nasira la ko maa bɛ se k'a fɔ ko bɛnkan o bɛ ka na dɔɔni dɔɔni min ye Mali politiki mɔgɔw ni jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ sabu kumaɲɔgɔnya o kun kɛlen bɛ fɛn ye min ɲɛ kuma sɔrɔ jamana faamaw ani politiki mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ premier ministre kura min sigira nin ye n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ale yɛrɛ fana ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation yɔrɔ o ye politiki tɔnw fana ka koɲɛ bɛ ɲɛnabɔ ministre so min na ko a na kɛ a ye lettre ci limanaw lettre cira politiki tɔnw bɛɛ lajɛlen ma k'u ka se ka ɲɔgɔn ye kɛ ko min ma ko cadre de concertation nationale CCN bolodalen bɛ o dɔgɔduman ye décembre kalo in o natɔ tile 5 alamisa natɔ in centre de formation de collectivité territoriale la katikaw fɛ yen ko nin ɲɔgɔn ye fɔlɔ min filɛ Abdoulaye Maïga min ye premier ministre jɔyɔrɔ sɔrɔ sisan ale fɛ ko nin na kɛ sababu ye ɲɔgɔn faamuya o ka se ka na kalo 5 kɔfɛ min ye politiki bunakun kan sabu ɲɛ kun sɔrɔlen tɛ Mali politiki mɔgɔw ni jamana faamaw cɛ kumaɲɔgɔnya la ka sababu yɛrɛ kɛ u tɔɲa maa 11 minnu bɛ yen ni olu ka bilaliko kuma u y'o laɲini fiɲɛ ni jɛ n'o ɲɛ ma se ka sɔrɔ o la a na kɛ o kuma na taa fɔ nin kɛnɛ kan hali kalata ko kumaw o fana na sɔn ka taa fɔ nin kɛnɛ kan n'i ye jateminɛ kɛ gouvernement ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga lettre cira lettre in kɔnɔna la a yala k'a fɔ laɲini bɛna taa kɛ min ye ko yɔrɔ kumaɲɔgɔnya o ye diyagoya ye o na sigi sen kan limanaw ka taa se min ye kalata sɛbɛn liste électorale kumana taa kɛ o fana kan yɛlɛmaniba minnu bolodalen bɛ réforme politique ani kuma misɛn wɛrɛw dana don o la lettre kɔnɔ kuma b'a fɔ cogo min na limanaw n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ nin waati in kofɔ yɔrɔ liste électorale olu bɛ ka larawe walasa maaw ka se ka t'u tɔgɔw lajɛ kominiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani an ka lasigidenw na kɔnsilaw Mali fan 14 ani jamana kɔ kan n'i ye jateminɛ kɛ classe politique n'o ye politiki mɔgɔw ye ko nin na kɛ sababu ye kuma min b'u kun n'u kan cɛ limanaw u k'a da premier ministre Abdoulaye Maïga ale tulo kan min ye Etienne Fakaba Sisoko limanaw Nouvelle Horizon ko a ka kiiri da donna na kunungo sigi kelen bɛ ka kiiri ka jaabi bɛɛ lajɛlen di o ye décembre kalo tile 16 natɔ in na min ye nin kalanfa in ye Etienne Fakaba Sisoko ko politikima fana don n'i ye jateminɛ kɛ ko maa bɛ se k'a fɔ a ka kiiriko surunya bɛ ka kɛ a banni yɛrɛ la sabu Etienne Fakaba Sisoko min ni kunungo ntɛnɛn décembre kalo tile 2 san 2024 cour d'appel la Bamako yan ko a kun hakili la a ka kiiri nin kun ye a selen a kuncɛyɔrɔ la nka limanaw jalaki min bina Etienne Fakaba Sisoko n'o ye san 2 kaso in ye ani ko CFA wari miliyɔn 3 k'a k'o sara ko Mali kiiri tigilamaw procureur ko a y'o jalaki kelen bɛ Etienne Fakaba Sisoko kan hali sisan minɛnen bɛ a bɛ Kɛɲɛrɔba yɛrɛ ni Bamako cɛ kilo 75 ɲɔgɔn na limanaw kunnafoniya ye nin sɔrɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen ni an ko a ma ko le soir de Bamako limanaw ko général minnu bɛ yen n'u bɛ fanga la bi
kelen taara bɔ ɲɔrɔn sherifikɛ ye dɛ soir de Bamako y'a kuma fɔ a ko maa min ye fasiri kɛ Laya Jara de ye nin sɛbɛn a ko kunnafoni minnu sɔrɔla awa ɲɔrɔn sherifikɛ yɛrɛ kɛrɛfɛ o ye k'a fɔ ko awa généraux minnu bɛ yen n'u bɛ fanga la bi limanaw ko maa kelen sɔrɔla min taara bɔnbarali kɛ awa Buye fɛ yen nɔ kunungo ntɛnɛn décembre kalo tile 2 san 2024 limanaw ko nin taama min filɛ nin ye taama in awa a na kɛ jamanakuntigi de ye ci kɛrɛnkɛrɛnnen don awa nin ciden in da a ka taa a da ɲɔrɔn sherifikɛ tulo kan n'i ye jateminɛ kɛ ɲɔrɔn sherifikɛ ye maa ye min jɔyɔrɔ ka bon a ka kuma bɛ lamɛn kosɛbɛ awa furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ a ka taali maa min cira a ka taali bɛ don hukumu fila kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye premier ministre kɔrɔ docteur Choguel Kokala Mayiga kɔni maa bilala ale nɔ na n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga a na kɛ o kuma kɔni bɛ sɔn ka fɔ n'i y'a lajɛ gouvernement kura sigira gouvernement kura sɔrɔla min ye administration territoriale ye hali n'a sɔrɔla o kalifalen bɛ ale Abdoulaye Mayiga kelen in na limanaw a jarala k'a fɔ ko kuma bɛ se ka kɛ mun fana kan o ye ko maa tan ni politiki tɔn ɲɛmɔgɔ maa tan ni kelen minnu minɛnen bɛ ni olu ka bilali ko kuma yɛrɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw da donna o la kosɛbɛ o dɔ ye Sherifu Usman Madani Haidara yɛrɛ ale kumana o la a ye delili kɛ walasa ni maa tan ni kelen bɛ se ka bila maa minnu bɛ yen ni olu ye jateminɛkɛla ye politiki bunakun kan olu caman y'a jira k'a fɔ ko ayiwa Choguel Kokala Mayiga ka taaliko kuma o kuma na fɔ min ye politiki tɔn maa tan ni kelen ye olu fana ka bilaliko kuma a bɛ sɔn ka fɔ yɔrɔ conseil des ministres tɛmɛnen in na o senfɛ n'i ye jateminɛ kɛ min ye Sherifu Buye Haidara limanaw kunnafoni dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko a ye dugawu kɛ gouvernement kura in ye k'a b'a ɲini gouvernement kura in fɛ k'u jija malidenw ka bɛn ni kelenya o ka se ka sabati hakililajigin na limanaw politiki tɔn maa tan ni kelen diinɛ ɲɛmɔgɔw caman de wulila ko f'u ka bila hakililajiginna haut conseil islamique yɛrɛ yɔrɔ ale ni églisiw ka tɔn n'o ye mission protestante évangélique du Mali olu fana bɛɛ lajɛlen ye dugawu kɛ gouvernement in ye fanga in a bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogo min na limanaw a dɔ bɛ dɔ la o fana fɛla ye min ye o ye n'a ma ɲɛ ko ye laɲini kɛ basigi ka na politiki tɔn maa tan ni kelen minnu bɛ yen n'olu minɛnen bɛ limanaw olu ka bila walasa halisa basigi bɛ se ka na Sherifu Buye Haidara ale ye maa ye bi maa min ka kuma lamɛnnen bɛ fanga fɛ nka a tɛ n'a fɔ kɔrɔlen i n'a fɔ autorité morale kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Mamadou Diko ye ale tun ye nin finitigi ninnu ka ladilikɛla ye nka an bɛ don min na ko bi maa min b'o jɔyɔrɔ la o ye Buye Haidara de ye limanaw an bɛ don min na ko bi kunnafoni min fana bɛ soir de Bamako kɔnɔna la ko a bɛ waati damadɔ bɔ sisan sufɛla fɛ i bɛ drone de ye Bamakɔ sanfɛla la ko drone ninnu a bɛ se ka maaw jatigɛ dɛ soir de Bamako ka kuma don ko n'a sɔrɔla faamaw ta kalama u ka se ka kunnafoni jɔnjɔn di jamanadenw ma walasa nin drone minnu bɛ yen su waati dɔw la i bɛ to k'a ye Bamakɔ sanfɛla fɛ a ka se ka ɲɛfɔ jamanadenw ye k'a fɔ ayiwa baara in kun de ye nin ye a kun de ye nin ye bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ nin drone ninnu limanaw drone minnu bɛ yen n'a bɛ kɔlɔsili la Mali dugukolo fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an ka finitigiw ka wulikajɔ sababu la yɔrɔ nin drone minnu filɛ kunnafoni dɔw sɔrɔla k'a fɔ drone kuraw don minnu sɔrɔla Turki jamana fɛ drone minnu filɛ nin limanaw ni a kɛlɛkɛbolo ka bon kosɛbɛ u k'a ma ko drone Akinsi limanaw drone minnu bɛ yen n'a fanga ka bon a jala k'a fɔ ko nin waati laban in na drone minnu sɔrɔla Turki jamana fɛ a sɔrɔlen yɛrɛ kibaruya kɛra sababu ye ka bamaciw jatigɛ kosɛbɛ i n'a fɔ ministre de la défense et des anciens combattants général Sadio Kamara ale ye minɛn ninnu a y'u sɔrɔ novembre kalo ni tile 26 tɛmɛnen na aéroport Bamako Senu limanaw ko nin sanfɛ kɛlɛkɛminɛn minnu filɛ nin siga foyi t'a la n'o ye Akinsi ye u ka kɛlɛkɛbolo a ka bon limanaw ko wa drone kelen-kelenna fɛn fɛn filɛ nin moteur fila de b'a la wa a drone ninnu n'u panna sanfɛ i b'a sɔrɔ kilomètre 11 u b'o de pan ka taa fo sanfɛla fɛ wa u bɛ se ka heure kelen kɔnɔ kilo 400 u b'o de boli heure kelen kɔnɔna la limanaw wa u bɛ se ka hali tile kelen de kɛ u balannen bɛ sanfɛ u tɛ se ka jigin wa ko bɔnbu n'o ye mugu ye o kilo 1500 u kelen-kelenna bɛ se k'o de ta limanaw k'o ci o ye fɛn min ye n'a fɔra k'o bɛ yanga
ayiwa maaw kunna kɛrɛnkɛrɛnnen la ayiwa faaba yɛrɛ la yɔrɔ o kan ka maa siran dɛ o de la fasiri ko ni faamaw t'a kalama i b'a sɔrɔ su waati dɔw bɛ yen drone ninnu bɛ yanga yanga ayiwa Bamakɔ kunna n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maaw y'a ye u ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ drone ninnu bɛ yanga yanga kun min na u ka se ka ɲɛfɔ maaw ye yɔrɔ Kidali marabolo la Tezawa Ten fo ka taa se Alizeri dancɛw la ayiwa min ye drone ninnu ye u ye tiɲɛni kɛ yen nɔ kosɛbɛ Bamaciw fan fɛ maa de b'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla nin drone kelen ninnu de don jamanaw an b'a kun cɛ teliyala ni fasidi sɛbɛn l'indépendant ye l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko ayiwa ko douane ayiwa ko a bɛ fɔ min ma ko cannabis o biriki 137 ɲɔgɔn na k'u y'o minɛ Bamakɔ ani Diboli ko nin fana kɛra ayiwa wulikajɔba de ye Mali douane fɛ Keɲeba a jala k'a fɔ ko maramafɛnw minɛna maa dɔw fana na minnu ka baara kun bɛnnen bɛ siraba min n'o ye RN24 ye ka bin maaw kan ayiwa ka se ka u ka bolofɛnw minɛ u la Lemanaw Kulukoro fana ko nin ye sonyɛnikɛla dɔ ye min binna maaw ka butigi kan commissaire de police min filɛ Kulukoro gare kɔnɔna la Jaturu Danbele ale n'a ka cɛdenw k'u ye tɛgɛ kɛ maa dɔ la san 36 ɲɔgɔn na kunnafoni filɛ indépendant fana ka kunnafoni nin ye Lemanaw e ko an t'a bila yan an sera ka min lakale aw ye laadira kɔnɔna la o ye nin ye ni Ala sɔnna sini gafe kuraw mana bɔ an n'a ye kɛnɛ kan k'o lakale aw ye o tuma an b'a fɔ k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ